ne ngenge nguruni nguruni atibanda dana la le gamana bagabi jibando de la legam angwe ngolele jibando de la legam e panita atibanda dana atibanda dana la le gamana wani barulo ko jamangele jibando de la legam angwe ngolele wala ya ko do yini du Actuel Média Flebo ambe foli di bema mo be kan suyu Mali kono Mali ko kan bi ambe ba ko kono ambe foma bu wara sabugu la ambe mo be fe mo do lente soma hukumu kono no e samne tura jalo ka bo samne segu manala e menda menti la mele kuma da ma be foli ton nike Actuel Média sanfɛ a Flebo na kan bo anaka kalandew samne ga bela jere foma bu do so bana adugutigi ni almami be bo ya be émission na ko be da so ko ni an na kai samne tura iga émission ko na ida so ko me fe ga foli ton dans zo ni ko maiga ambi fo e ka ceshiri la ani timinandiya la ke ka caméraman fo vraiment um yoro mina aka jan ko sebe e bora yoro mina na ya ni jan che ka jan me kanu de yinna adama de fike kike bara fe folo mo ko soro ka kife mama ni gara baro bara fe abi nafa kama wure nafa donc ami fo ki bargada inti e dans zo ni ko me fe ka do samne tura mo bi to ko me fam be fe tura jalo am to ki folu la hal na so ma chan me ngoni bi wati kilingli folu la samne tura join ka bo mi kan yisi mi bi ani soma mi yisi de maka ya bodu kono fatin walma ya nyeni je ngono ka sala kisigi dans zo ni ko maiga ne tura jalo ka bo sigu samne nyena flala ni sera sigu samne bani vindala an dugu de be ko samne ni sera samne quartier do be ko nyena ni sera nyena an dubi ko flala ande flawi ne fato o yoro jalo ne bato o Fatumata Traoré danzo abe ngi samna gawe me bi um fata balo la bana kabni 2000 danzo ne ra shigi me jilbula 2011 ala yi arasabu kan shigi roy ne yele mana arasabu la le 17 3e mois 2011 a o dumo yan kungui o doni bicheni afaka ke dugu yemo ko kundi dala don shigi ma doni ngaya o de somay maiga ala sawi sawi gala me foli be ma ne ko samne tura ka introduction ka do anga émission ko nala tura me fe ka doni foi fembe ne ko isigi ma ka yambi e somay na be sa abini ngati sambi sa ma bi ngahilla soma ya muye samne tura ani soma join soma ke kewale muye asongo muye abango muye ebisa mu defa wala idanso ni ko maiga mi fu ki ke cameraman fu maiga menga kala no mbefu danso ka mali somo fu ka dozu fu danso ka jinetugo fu ala mi muru fu ana sura manduye ambu befu baranu beje dugu kilin o de mali maintenant ni go soma ya ni somay ni komotigi somaya damne o bamana o komotigi ade ni shigira ne goro bamana e bibiri komona abi fo mo ki duna cheala mais soma bamana ngade ku ne soma maiga ne soma de ne soma o de soma bamana ngairere awo ne somo de maiga nzuma nega ma ne suma o de maiga nzuma o de suma yai danzo ya fam bon abulu fara chayara turabu date suma yai ni vochi ya chama la turu date maga suma yai yiru boti maga suma yai ikewali o de maga suma yai danzo don ni go suma bamana dron o ko motigidi duma o yi chiendala minu mu chienda mo ye ka mo furake wayma bamana folo agum fo boltigi di moko wayma mais minu mu ko manya ka san yode ka wayma wi wayma e femini femin dilale do yibulu iba son me te se ga dlaita dla chukodon u fara menyo nga yibulu ibiki wasa doala ita glanjugo do wo ita sa glanjugo la ita glanjugo do ita sa dlalla akoni vara menyo nga ibulu ibiki wasa doala o wayma yari do ni go sizan bamana ko suma suma bamana nga ko ne sumogo nga ma
e y'a faamu fɛn saba bɛ yen a si ma walawala dɔnnikɛlaw t'a walawala walima u t'a dɔn e b'a mɔgɔw b'a fɔ ko basi a ma faamu de o basi ni jo nin bɛɛ ye fɛn sugu kelen u kɛcogo de b'u bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn ko basi ne bɛ nin fo in dilan kɛ n kɔlɔsi n'a ye n di n baga maa ma mɛ ni maa min bagara ma i b'a dɔn ko ko bɛ sen na walima dɔ m'a manamanakan fɔ n ye n m'a jira a tigi la ko n bɛ basi k'i la o bamanankan ye basi jo ye bɔli ye bɔli min i n'a fɔ bamanan fɔlɔ mɔgɔw teriya la a b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko jo i ni fɛn min jɛlen don kanu b'aw cɛ adamadenya b'aw cɛ aw jɛko bɛɛ aw farako tɛ donc a bɛ fɔ o ma ko jo ko jotigi bon jotigi tun ye min bɛ se ka jo dilan a b'a dɔn k'a ka ɲi walima a man ɲi n'i ye basi boli da yan sisan boliden tan n'i y'i tɛgɛ mɔgɔ la min bɛ baara la min tɛ baara la n'i ye bolitigi yɛrɛ yɛrɛ i b'a dɔn awɔ boli tolen bɛ kɛ so kɔnɔ i b'a sɔrɔ a si tɛ baara la o tɛ ka foyi kɛ mɛ bolitigi bɛɛ fana t'o dɔn an kɔni an bɛ taa mɔgɔ caman fɛ Somakun na i b'a sɔrɔ boli kelen bɛ ka tabali dɔ sanfɛla fa nka ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ yala nin boli kelen-kelenna bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ dilan wa mɛ n'o boli bɛɛ ka ɲi e yɛrɛ bɛ suna so kɔnɔ ne boli bɛɛ ka ɲi e kelen bɛ boliden gɛmɛ so ka tila e ka suna o so kɔnɔ mɛ o se ka kɛ dɛ i bɛ fɛn 100 ye so kɔnɔ i b'a sɔrɔ kelen de ka ɲi awɔ tɔw ye publicité de e m'a faamu wa tɔw ye publicité de o la a bɛ fɔ ko waranikala den kelen ka sa jakumaden segin fa ye bamanankan de don fɛn den kelen bɛ bɛ maa kɛ fɛn ye a ka sɔn ni fɛn 100 ye min si man ɲi dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u b'u si bɛɛ ka boli sɔn boli yɛrɛ tɛn'u kɛ fɛn ye u yɛrɛ tɛna fɛn sɔrɔ ɲuman de t'a la donc somaya kɛra fɛn dɔ ye bi mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ɲugun an na an bɛ kan wɛrɛ a kɛra n yɛrɛ ɲɛna somaya kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ ladiri mɔgɔ jɛlen mɔgɔ saniyalen mɔgɔ mandi soma de kan ka k'o ye mais mun b'a tiɲɛ jogo kabi e yɛrɛ ni minnu bɛ ɲɔgɔn kan i fadenw walima i badenw walima i sokɔnɔmɔgɔw e ka somaya dabɔ ni sisan cɛ e yɛrɛ ɲɛ kɛ maa si ka n'olu tɛ fɔlɔ donc kabi ye lafiya tɛ na i b'i yɛrɛ ɲini lafiya fɛ cogo min i balimaw ni badenw ani sigiɲɔgɔnw i b'olu de ɲini lafiya fɛ mais diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan Mayiga mɔgɔ tɛ an fɛ dɛ awɔ mɔgɔ si t'an somaw fɛ fo ni kɛ bɛ min kɔ je te dis n ye nin fɔ siɲɛ caman n y'a fɔ réunion kɛyɔrɔ la k'a fɔ interview sɛbɛn mɔgɔ si tɛ suma fɛ mais wallahi diɲɛ lawale fɔ bi jamana in bɛ kolokɔrɔ ni sukɔrɔ minnu bolo somaw ni donsow ka sukɔrɔw don ani mori ladiri minnu dɛmɛna jamana in kɔnɔ donc Mali kɛ bɛ jamana sugu dɔ ye n'a fɔra k'an ka segin kɔrɔlen ma a ɲuman de ko don kɔrɔlen ɲuman bɛ hali sini n'o banna dɔrɔn Ala b'a ka dugukolo meleke donc o tɛ ban fiyewu dɔnnibaa ɲuman kɔrɔlen bɛ yen a bɛ yen mori kunda a bɛ yen soma kunda a bɛ yen jinɛtigi kunda a bɛ yen donso kunda o tɛ ban fiyewu awɔ aw de ye Ala sago i sago Saminɛtura n diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli kɛ halisa émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ soma ye mun ye don o don tulo bɛ taa kalanso i filɛ ka mun fɔ nin ne fana bɛ n ka émission na a bɛ n ka san damadɔ bɔ bi nka mɔgɔ b'a fɔ ne ko soma yɛrɛ k'a tɔgɔ ju bɔ dɔn in tiɲɛna a ma deli k'o mɛn fɔlɔ donc n b'a fɔ k'i jalo n bɛ Segu soma bɛɛ fo i tɔgɔ la ka donso bɛɛ fo i tɔgɔ la halisa an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Saminɛtura an ka enquête la walima an ka ɲininka an ka recherche la yanni ka to an ka nin fɛ yan dɔ y'a fɔ ye k'a fɔ ko i fana ye basitigi ye ko jafɛrɛ b'i kun ko kungore b'i kun ne kɔni mun ye ɲɛ la sa nka n b'a dɔn a kuma ni cɛnbɔlen don Saminɛtura n bɛ fɛ ka i ka dɔ fɔ an ye jafɛrɛ ko kan ani kungore ko dɔw ko mɔgɔ tɛ se ka basi fila bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan parce que ko bɛ keleya ɲɔgɔn na soma dɔw y'o fɔ ne ye dɔw fana ko ko ayi ko fɛn caman fɔ a la e bɛ se ka mun fɔ an ye ka cɛli media sanfɛ dan sɔgɔ ni ko an b'i fo Mayiga i ni ka cɛsiri la jafɛrɛ tɛ ne bolo mais kungere bɛ ne bolo depuis 2003 kungere bɛ ne bolo depuis 2003 ne bɛ somaya kɛ n tɛ foyi k'a kɔ bientôt a bɛna san 27 dafa dɔɔnin dɔrɔn de b'a jɛ awɔ n ye yala min kɛ tɛ dɛ n tɛ baara foyi k'a kɔ bilen a bɛna san 27 dafa n'o tɛ ne bɛ somaya kɔnɔ dɔ b'a san 30 ni san 2 kan mais ne tɛ baara foyi kɛ n'a tɛ a bɛna san 27 bɔ kungere bɛ ne bolo kungere ngili n'a sunsanzuru jafɛrɛ n tɛ n bolo o kɔni kɔfɛ i bɛ se k'i miiri diɲɛ boli o boli la n'o bɛ se ka ko dɔ dilan maa ye ou bien ka
ko dɔ tiɲɛ maa ye o dɔ bɛ ne bolo awɔ o dɔ bɛ ne bolo bamananboli ninnu olu caman bɛ ne bolo nka kasi ka nan fɛ yen ten o t'i kɛ k'a ye Mayiga n bɛ se ka maa kanu k'a yir'e la de awɔ n'o tɛ i bɛ se ka san kelen kɛ ne fɛ yen o ye man di o ye man di an kalanna ten de olu bɛ a ye o ye man di o ye man di Mayiga o ye man di hali sisan an ye soma ye o t'o ye sani dɔrɔn n bɛ fɛ i ka dɔ fɔ an ye kungolo de kan sisan komi i ye kunkolotigi ye kungolo ye basi sugu jumɛn ye parce que an b'a mɛn u b'a fɔ ko kɔndɔrɔ ye basi ye o tana ye de o tana ye de bon ani fɛn caman basi bɛɛ n'a tanaw don nin ka jugu ni fɛn kungolo e bɛ se ka mun de fɔ kungolo kan bon kungere ka ɲi kungere bamanankan ye ko kungele awɔ kungere bamanankan kungere tɛ Mali boli Laginɛ boli de a bamanankan ye ko kungele c'est à dire que ne taara sira kelen fɛ sira fila tɛ kungele quoi ko kungele i ti filankafoya kɛ i ti nafigiya kɛ i ti hasidiya kɛ i ti ɲɛngoya kɛ kungele don quoi ne ye nin ko kelen ne minɛ n taara o sira de fɛ n t'a bila bilen tilennenya sira janfan tɛ namara tɛ foyi tɛ n ye kungele de ye maanifin kungele karisa tɛ mori tɛ soma de don dozo tɛ soma de don kungele ka sira kungele minɛ o de ye kungele bolita sira o ye o kɔfɛ bon basiw caman bɛ ne bolo an b'an ka basi mara cɛ n ye kuranɛ kalan ka kuranɛ jigin awɔ n'o tɛ kɔmɔ bɛ n bolo a bɛ 27 bɔ kana siga dɛ n y'a f'i ye cogo min Mayiga sokɔnɔ marafɛn bɛɛ n'a ta don olu ye man di u fana dɔn man di donc ne ka basiko tɛ ne yɛrɛ bɛ se ka kalo kelen kɛ ne tɛ basi sɔn n ka kalandenw de b'a sɔn donc n'i ko boli a t'i n'a fɔ ni ko nana ne bɛ boli de sɔn ayi don dɔ an bɛ se ka tile 4 kɛ don dɔ an bɛ taa kungo kɔnɔ an bɛ taa ni baarakɛfɛn fɛn an bɛ taa bɛɛ kɛ kungo kɔnɔ an tɛ boli foyi sɔn an bɛ se ka ba 10 5 fa a kelen tɛ fa boli la e faamu voilà n'o tɛ boliw bɛ yen minnu bɛ sɔn ni wulu ye o minnu bɛ sɔn ni sɛ o boliw bɛ yen kɔmɔw fana bɛ yen fɛn caman bɛ yen dɛ voilà n diyara n ye kosɛbɛ ka sabu kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ k'o ye somaw ye nka hali n'i kunkolo b'i dimi u b'a fɔ k'e na ni siɲɛ ko a boli sɔn y'a ye bon an kɔni dabali de b'o la turajalo bi Bamakɔ falen don soma la soma a kolonw ka ca a ɲumanw ka ca sigi dɔ y'a fɔ n ɲɛna ko n'i ye fɛn o fɛn kolon cayalen k'a ɲuman kelen ni bɛ yen y'a ye n bɛ fɛ sisan minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan somaw y'u ka wari caman dun somaw ye dɔw ŋanamu dɔw bɛ 1000 minɛ u t'a appel ta dɔw bɛ fɛn caman kɛ quoi yala u bɛ se ka soma ɲuman ɲɛnɛman dɔn ka bɔ a kalabanci ni a tɔgɔ ni somaw cɛla cogo di sisan tura komi e bɛ ko nin kɔnɔ a mɛnna e bɛ se ka jumɛn di filɛbagaw ma bi k'u hakili sigi k'u jigi sigi n'a ye actuel media sanfɛ i dansɔgɔ Mayiga i ni ko Mayiga fɛn fɔlɔ ye danaya de n'i ma da diɲɛ fɛn fɛn na kana kɛ ne ka cɛkɔrɔba y'a fɔ n ye ko n'i ma da mɔgɔ la kana ala ɲini a ka jɛ hali n'i ma da ala la i tɛ nafa sɔrɔ a la ko la wa boliko n'i ma da boliko la i tɛ nafa sɔrɔ a la sinya n'a ma da ɲɔgɔn na adamadenya tɛ hali muso ni cɛ n'a ma da ɲɔgɔn na furu tɛ nafa ɲɛ somaya danaya ma de jɔyara bi mais nafoloko de y'a kɛ nafoloko de y'a kɛ kelen filanan Mayiga mɔgɔw y'a bila u kunkolo la ko n bɛ fɛ ka kɛ soma ye sisan kalan soma min kalanna ani ma kalan Mayiga n'a bɔra kalanyɔrɔ la walahi kelenw tɛ somaya basi ye kalanyɔrɔ de nka ko soma denmisɛnninw tulo la fo k'a faamu Mayiga f'i kɛ kalan de n'i kalanna walahi i tɛ ŋanamu kɛ ne ma f'i ye ko nin fɛn ninnu kuma ni ne mais mɔgɔw ye wari minɛ mɔgɔw la k'u yɛrɛ kɛ ne ye ka wari minɛ a ka ca 600 000 ye k'olu de ye turajalo ye a preuve b'an bolo dɛ a preuve baden de b'an bolo ka tila numéro dira an ma mais ne b'a dɔn u y'a numéro bila yanni diɲɛ wuli cɛ madala n'u bɛ wuli k'u yɛrɛ kɛ ne ye o de ye ne bila nin kuma in na sinon ni an ka so an ka mɔgɔ tɛ kuma fɔlɔ journaliste ye ko bɛɛ kɛ ne fɛ mais ni mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ kɛ e ye k'i tɔgɔ tiɲɛ ka balo e la e dun balolen don i balo t'a la foyi bon vraiment o de nana ni nin bɔra a kalama ne sɔnna interview ninnu ma donc ne bɛ min fɔ somaw ye an k'an cɛsiri an ka somaya kɛ ni sɛbɛ ye k'a kɛ ni tilenya n'i y'a mɛn ko soma mɔgɔ ladiri de ko don Mayiga somaya ye ladiriya de ye dɛ
soma fɔlɔfɔlɔ de ye mɔgɔ ladiri ye wa soma fɔlɔfɔlɔ de ye mɔgɔ ɲɛnama ye wa soma fɔlɔfɔlɔ de ye mɔgɔ sɛbɛ ye awɔ somaya jujɔ yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnamaya tilennenya mɔgɔ sɛbɛya awɔ o de ye somaya ye donc ka mɔgɔw ka wariw minɛ baara ti kɛ walima dɔ ma wari ci ma dɔrɔn k'o ka numéro bloqué tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la hɔrɔnya tɛ minnu bɛ kɔfɛ u ka wari sɔrɔ cogo min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn ne ka client mɛ kɔfɛ a ka ca maa 400 ye u bɛ wuli heure min na ani ka da heure min na n'i y'olu ka wari minɛ n bɛ foyi k'u ye Mayiga Ala yɛrɛ b'i jasi mɔgɔw ɲɛ t'i la mais Ala ɲɛ b'i la dɛ donc u ye jɔn jɔn ka fɛn minɛ k'a sɔrɔ a ma diɲɛ a kɔ a ma diɲɛ k'a d'i ma a y'a d'i ma k'i k'a jigi tugu e y'a jigi kari Mayiga Ala tɛ sɔn dɛ wa Ala tɛ ji to nɔnɔ na dɛ wa hakɛ de bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la fanga dɔnni hakɛ de ka jugu a ma ani di yafa o ka jugu a ma dɛ donc Ala ka sababu ɲuman kan ye dan sɔgɔ ni ko an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka su waati na émission dɔɔni kɛnɛ a bɛ ka sɛnsɛn ka taa a bayɔrɔ la Saminɛ Ture ka téléphone numéro filɛ vidéo duguma nin mɔgɔ min ɲɛ b'a la mais n bɛna téléphone micro da fɛnɛ ma a bɛ segin a kan numéro 2 kan minnu bɛ n'i y'a wele t'a jɛ fiyewu walima hali n'i y'a jɛ den walima kalanden dɔ b'a ta i bɛ se ka kuma fɛ appel normal la i bɛ se ka kuma fɛ WhatsApp la vidéo duguma numéro 2 min bɛ yen a bɛ se ka ni 2 kelen na fɛn bɛɛ wele ani Saminɛ Ture jɛla u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka minnu bɛ na émission in sɔrɔ vocal la WhatsApp groupe sanfɛ walima cogoya la tuguni a ka kan ka fɔ vidéo fɛnɛ kɔnɔ u k'a mɛn Saminɛ Ture ka téléphone numéro di ma numéro 76 30 10 38 n'i ye 6 kɛ 2 ye fɛnɛ a bɛ kɛ matɛli ye o kɔfɛ waraji filanan min bɛ yen o de ye 76 50 24 72 n'i ye nin numéro in wele i b'i ne yɛrɛ de sɔrɔ n'i ma n sɔrɔ n'i ye n ka kalanden sɔrɔ a b'a f'i ye n'i tilala ka n wele i b'i n sɔrɔ awɔ i jalo voilà i dan sɔrɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Saminɛ Ture ne ko bi i ka ladilikan dɔ di Mali somaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la soma denmisɛnninw minnu ka sumaya la Bamakɔ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ a ma san 30 dafa fɔlɔ i b'a sɔrɔ olu tile bɛnna ni fɛn caman ye ŋanamu bonyana olu ka waati la réseaux sociaux ko nana o kumakɛlaw cayala i bɛ ladilikan jumɛn sɔrɔ ka di somaw ma Bamakɔ kɔnɔ yan ni Bamakɔ lamini na i dan sɔgɔ i ni ko Mayiga soma min ma kalan o tɛ ladilikan mɛn dɛ o tɛ somaya dama dɛ mɔgɔ min kalanna ani mɔgɔ min ma kalan a bɛ n'a fɔ bamananw b'a fɔ ko maa min wolola ka misi to a fa fɛ ani maa min wololen wari sɔrɔ ka misi san o misi marako tɛ kelen ye dɛ adamaden dɔw bɛ yen u ma ladamu kuma in kana digi mɔgɔ la dɔ k'a faamu u ma ladamu u ma mara u ma barika ɲini faso la u ma ɲini baso la u ma ɲini karamɔgɔso la u ma ɲini karamɔgɔ fɛ u t'u kɔrɔ bonya u t'u kɔrɔ filan bonya u t'u fa bonya u t'u fa filan bonya u t'u ba bonya u t'u ba filan bonya n'olu ye dɔɔnin sɔrɔ u yɛrɛ kun somaya la olu tɛ yɛrɛ jiri mara o da ye Zaje yɛrɛ Zaje parce que o ŋɔni de o tɛ yɛrɛ jiri voilà Zaje bɛɛ ye ŋɔni ye donc u tɛ yɛrɛ jiri mara o da de y'o ye kelen filanan fo a ka fɔ mɔgɔw ye ko tigitɔku tɛ dɔnni ye ayi tigitɔku tɛ dɔnni ye mais ka dɔnniya ye kɔnɔbara ni kunkolo de ye Facebook tɛ dɔnni ye yani n ka ɲinɛ dɔrɔn Saminɛ Ture ne yɛrɛ dabali de bɛ ban kuma dɔ la ne bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ koloni fili mɔgɔw ye tigitɔku sanfɛ olu fana n'u ka client fana sigilen don voilà yala bon i bɛ tigitɔku bɛɛ lajɛ Mayiga i bɛ tigitɔku bɛɛ lajɛ ka Facebook bɛɛ lajɛ i tɛ ne ka dalilu kelen y'a kan ne ka kalandenw ye groupe min sigi ne tɔgɔ la ko Turabugu maa minnu m'a groupe kan a b'a kalama waati kelen kelen ni ne tun bɛ to ka dalilu d'u ma Mayiga ni maa min y'a ta o dugujɛ a tigi de bɛ bɔ k'a fɔ ko n y'a kɛ sisan n y'a ye mais ne tilala k'a jɔ de dɔnni tɛ se ka mɔgɔw nafa bilen koyi a bɛ ka kalan tigitɔku de kan tiɲɛ tɛ koyi Mayiga walahi tiɲɛ tɛ parce que a kɛlen don ka mɔgɔw arnaquer de cɛ dɔnni ma jigin de dɔnni sɛbɛn mali ka ca ni sɛbɛnni ye o mais adamadenw d'o dɔnni dɔnni sɛbɛn mali ka ca ni dɔnni sɛbɛnni ye dɔnni min jiginna min ma sɛbɛn fiyewu o de ka ca min sɛbɛnna ye fɔlɔ i bɛ siramugu di cɛkɔrɔba ma ka woro d'a ma don o de bɛ taa bɔ a ye a b'a f'i ye ko tu bisimila ye Mayiga n'a y'a f'i ye ko tu bisimila a ti cɛ bi Ala ka sababu ɲuman k'an ye n'o tɛ jamana in hali ɲɛfɔ cogo t'a la Mali tiɲɛna dɛ Mali tiɲɛna dɛ bonya tɛ mɔgɔw ka bilen danbe tɛ bilen hasidiya de bɛ Mali la ani ɲɛngoya ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ni maliyɛn ma segin ka taa danbe mɔ ka segin ka taa danbe mɔ ka segin ka taa hɔrɔnya mɔ ka segin ka taa yɛrɛwoloya mɔ ka segin ka taa halalaya mɔ n'a fɔra ko bɛɛ ka k'i fa ye ɲuman ko don n tɛ dɔw fa ma ɲuman kɛ dɛ bon bɛɛ kana k'i fa ye mais ɲuman sira kan bɛɛ ka k'i fa ye kodɔn sira kan adamadenya sira kan ɲɔgɔn bonya ani ka koto ɲɔgɔn da la ani ka sɔn ɲɔgɔn ɲɛ ani an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Mayiga maliyɛn tɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛn tin tɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn hasidiya ka bon kojugu an ka ɲɔgɔn ɲɛngoya ka bon kojugu
vraiment ne yɛrɛ kɔni bɛ ala deli ala ka limaniya di maliyɛn bɛɛ ma an ka dɔ bɔ hasidiya in na ani yibali fɔn ani ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ani ka ɲɔgɔn bisigi ani kojugu kɛ mayiga o de ye ɲɔgɔn jamana in kɔnɔ o kɔfɛ maliyɛn ka saraka bɔ an ka saraka bɔ mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka saraka bɔ dɛ mɔgɔw ka saraka bɔ dɛ diɲɛ gɛlɛyalen don diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛyalen don bon diɲɛ gɛlɛyalen don mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ don o don an b'a la k'a ɲini ka ɲɔgɔn mago sa donc ne kɔni min fɔ somaw ye mori fara soma kan donso fara jinɛtigi kan ne bɛ se ka kuma nin bɛɛ la f'a ma ka donsoya ye ma caman kɛ min na ne moriya ko don wa ne yɛlɛma ko kɛmɛ o de ye mori ye wa ne yɛrɛ ye mori de awɔ ne bɛ se k'a f'i ye min dɔn moriya la mori ka ca ba kelen o t'a dɔn dɛ ne ye kuranɛ kɔ n'a ɲɛ bɛɛ kalan kitabuba 4 bɛ ne bolo n ka so ala ye diɲɛ da don min ne b'a dɔn ala ye mɔgɔ faga daminɛ don min a daminɛ nabi ɲuman min di la ne b'a dɔn mayiga ne delila k'a fɔ émission dɔ la ni tile bɔra ni midi sera dolo 7 de bɛ bɔ ni 3 heures sera dolo 7 bɛ dun ne ma dɔnnibaa ye mali la fɔlɔ min delila ka kuma dolo kan a dolo 7 bɛɛ ne b'a bɛɛ tɔgɔ dɔn ne ye kuranɛ kala ka labitani kalan ko kura tɛ diɲɛ na dɛ an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ de ko kura foyi tɛ diɲɛ na diɲɛ fɛn bɛɛ ye fɛn kɔrɔ de mais an ka da ɲɔgɔn na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka barika don jamana in na ala ka jamana in basigi ala ka jamana in basigi jamana in bɛ futinɛ min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ jamanadenw ala ka limaniya d'an ma jamanadenw ala k'an bɛnnen to an ka fɔtɔ ala k'u kun ɲɔgɔn na mayiga n b'i fo k'i ka kameramani fo n teri minnu bɛ yan k'u fo ka kalandenw k'a bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye ala ka n'an si kɛɲɛko s'an ma ala ka barika don an ka kow la ala ka barika don dɔnniw na ala ka dɔnni su dugu an na k'a tile dugu an na bulondaw ni sukɔrɔw ala k'olu dugu an na kɔntɔrɔ ni sanɛ ala k'olu dugu an na kuranɛ ala k'a dugu an na banimɔrisu ala k'u dugu an na ala ka barika don k'o la e t'an sogo ɲini ko nba Samina Tura ni diyara n ye kosɛbɛ foli ni tantan b'a d'i ma e mun sɔnna bi ka Actuel Media le soir k'i sɔn ka kuma an ka émission kɔnɔna la vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna ma an b'i jɛɲɔgɔn bɛɛ fo ka Bamakɔ soma bɛɛ fo ka dɔnnibaga bɛɛ fo ka donso bɛɛ fo k'a fɔ ko bi ne ko y'an ka laɲini ye Samina Tura ni mɔgɔw b'a tɔgɔ mɛn a bɛ san 20 bɔ a bɛ san 10 bɔ mɔgɔ dɔw ma deli ka y'u ɲɛ la a ka di an ye aw bɛ minnu tɔgɔ mɛn dɔnnibaga kunda a k'u ye Actuel Media sanfɛ u filɛ nin ye u ka fini u ka jɛ wa a bɛ kuma tan wa a bɛ kɛ tan a b'a kɛ tan o de ka d'an ye o de ye émission in laɲini ye donc n y'a dɔn mɔgɔ caman bɛna Samina Tura ye bi donc a bɛna kunfan b'u la haminako mana kɛ mɔgɔ min na ni i bɛ fɛ k'a sɛgɛrɛ walima k'a wele téléphone na téléphone numéro 2 min filɛ duguma ani a ye 2 min fɔ sisan vidéo kɔnɔ n'i y'o wele n'Ala sɔnna n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ko ye an ka émission dɔnni kɛnɛ a tago fɔlɔ ye ani Tura Jalo bi a fɛ Turabugu la bi an ka Sabugu Famabugu la donc an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit ka foli di technicien ma foli di a kalandenw ma ka foli di a fatɔgɔma ma n'o sigilen filɛ a kɛrɛfɛ k'u bɛ dansɔgɔ ka musow fo ka kalandenw fo ka sigiɲɔgɔnw fo i ni ko Samina Tura tɛ dugawu kɛ an ka émission kuncɛ kuma n'Ala sɔnna ala ka dɛmɛ kɛ ala k'an sago di ala ka laɲini sabati ala ka barika don kow la ala ka n'an malo ala k'an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na jamana ala k'a basigi an bɛ dugawu de kɛ jamana ko in na dɛ bari n'i bɛ fa jamana kɔnɔ ni jamana tɛ yen maa si tɛ yen wa ni dugu tɛ yen i yɛrɛ tɛ yen an bɛ dugawu de kɛ jamana ye ala k'a basigi jamana ye ala k'a basigi jamana ye ala k'a ta fanga di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ala ka maliyɛnw ala k'an bɛnnen to maliyɛnw ala k'an bɛnnen to mayiga an b'i fo i ka cɛsiri la somaw ni donsow u nɔfɛ taama la vraiment n b'i fo kosɛbɛ k'i ka caméramaniw fo maa min bɛ taama an kɔ o tigi bɛ kɛ hɔrɔn de sinon an ka jɛ a fanda de ka ca fandaw nɔfɛ b'a taamaba o tɛ ka maa f'a ka kɛ maa ye maa min limaniyalen don maa min b'a danbe fɛ ala ka barika don ko in na i ka baara in ala ka barika don a la ala ka taa ɲɛ ala ka se di ka baara in da ɲɛ ala ka na ni laɲini ye baara min ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ala k'o se d'an ni ma ka barika don ko la nba i dansɔgɔ i ni ko merci aw kan bɛ alamisa bɛ Actuel Media sanfɛ aw dansɔgɔ ni ko Wa dolo pale mari bile ne fa